kuma fɔlen kɔrɔ o tɔ ye dalama ye sunkalo ko kuma bɛ senna a mɛnna fo an nan'i filɛ sɛbɛkɔrɔ surunya a la nin cogo in na nin ye sunkalo mankɔnɔ juma laban ye o dama tɛ ka bɛn a tile 29 fana ma hakili la awa o kɔrɔ ye ko sunkalo sɛbɛkɔrɔ gunna sunkalo ni ala y'a fara maa min si kan ala k'a kɛ an ɲɛna ko ye furusa don furusa kɔrɔ ye di an b'a fɔ min ma ko occasion fɛn dɔ kɛli da yɛlɛnna i ye k'a sababu bɛɛ nɔgɔya i ye sisan sa a tɔ bɛ e yɛrɛ de bolo yanni ko in ka taa k'i da arabu b'a fɔ de ma ko alifurasu la tadum ko occasion tɛ to sen na ni occasion nana i ma i k'a profiter kɔrɔ ye di ni ala ye ko dɔ hɛrɛ ko dɔ kɛ i ɲɛna ko ye ka i fara hɛrɛ ko dɔ dungew kan i k'i cɛsiri sa bamananw ko ten ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu nka ta kan b'a la i ɲɛ bɛ hɛrɛ o hɛrɛ bɛ fɔ sunkalo ko la a 99% bɛɛ de ye hɛrɛ ɲinitaw ye ni e yɛrɛ y'a ɲini ka dan hakɛ min na ala ka fɔnisiraya kɔfɛ i b'a sɔrɔ ka so hakɛ ma sunkalo ɲɔgɔn dan kalo don dɛ ka ɲɔgɔn dan jumɛn in na baara ɲuman ka ɲɔgɔn dan baara ɲuman kɛli la fadenya min b'anw na an sɛbɛ bɛ min ma ne b'a fɔ haramu don dɛ nka tɛ sunkalo basi ye sunkalo dumuni duman ko sunkalo selimafini ko sunkalo bɛndiya fɛn ko o ye tɔkajɛ ye dɛ sunkalo ko ye alabato ye dɛ sunkalo ye alabato kuma ɲuman ɲuman yɛrɛ ye o de y'a to a waati ala yɛrɛ bɛ fara muminu kan k'u dɛmɛ alabato la ni shayatinu doni ye ngolomandaw na ka shayatinu minɛ k'u firike ka do hadisa nana ko ni sunkalo sera aljinɛ daw bi yɛlɛ tasuma daw bi tugu shayatinu bi don ngolomandaw na hallo y'a sɔrɔ dɔnnibaw mana tafsiru fɛn o fɛn fɔ a la sa nka a kɔni fɔra binas ko u bɛ don jɔlɔkɔw de la dɔnniba dɔw y'a fasari mɛlɛkɛw de bɛ bila a faritu jinɛ sɛtanɛ kafiri ninnu k'u minɛ k'u fɔsɔn k'u siri a dɔw ko kuma kɔrɔma don ko ala bi u fanga dɔgɔya mɔgɔw filili la ka taa se hakɛ la a bɛ komi u donna garan na nka a mana k'a fila fɛn o fɛn ye bɛɛ kɔni y'a dɔn ko sɛtanɛ bolo bɛ bɔ maa caman ka sunkalo la sunkalo la dɔnnibaw ko ten ko ala bɛ tiɲɛ de limaniya tiɲɛ dɛmɛ nkalon ka sunkalo hali n'o y'a sɔrɔ ala ka dɛmɛ bɛ tiɲɛ ye kuma bɛɛ nka bolo fila fa bɛ sunkalo ta kan ni sunkalo sera kuma dɔw la i ma deli ka maa min yɛrɛ ye baara ɲuman na fiyewu i b'o dɔw de ye baara ɲuman a ka fɛnw taara o fɛn jugu minnu b'a nɔ olu minɛna k'olu don garan na e bɛ dɔw t'u yɛrɛ bolo koyi o ka diya i tulo la ka diya i tulo la wala alimami ye min fɔ o de ye tiɲɛ ni ko dɔw t'u yɛrɛ an si t'an yɛrɛ bolo ala kira y'o fɔ ko karinu de bɛ bɛɛ nɔfɛ adamaden kelen o kelen karinu so sɛtanɛ de b'an kelen kelen bɛɛ nɔ a b'i sude ka kɛ walejugu kan n'i k'i bɛ wale ɲuman kɛ a bɛ na ni wasuwasa ye k'i saliya k'i kɔdon ka bɔ o ma ala kira ye nin fɔ don min na sallallahu alaihi wa sallam o ko hali e yɛrɛ kira ko hali ale yɛrɛ ko nka ko ala y'ale dɛmɛ a ta kan ko o silamɛyara komi jinɛ silamɛw bɛ jinɛ kafiriw bɛ jinɛ o jinɛ n'o kafiriyara min junud iblis o bɛ kɛ iblisa ka kɛlɛcɛw dɔ ye o ye shayatinu dɔ ye min shayatinil jinn jinɛ o jinɛ mana kafiriya o jinɛ sɛtanɛ o bana jinɛ sɛtanɛ kelen kelen karinu kelen kelen bɛ an bɛɛ nɔfɛ ka waswasa k'i la est-ce que e bɛna fɔ a kuma an b'a kɛ cogo di ayi ala ko mɛlɛkɛ fana b'i nɔfɛ min b'i yamaru ni ɲuman ye
ala y'o fana kɛlɛba d'i ma nin b'a fɔ kana kɛ nin b'a fɔ a kɛ ko ɲuman na kojugu la nin b'a fɔ a kɛ nin b'a fɔ kana kɛ bari ni e ka ala ko suma caya n'i ka limaniya baara n'o ye fanga di fan min ma wali ka ala kota n'i ka ala sɔsɔ y'a dɔn adamaden nɔfɛ sɛtanɛ min b'a fanga di a ma o y'i ka ala sɔsɔ de ye bɛɛ ye kumaw de ye minnu sabatira ka bɔ alakira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam maa o maa ɲinɛnen don ala ko suma kɔ n'a ɲinɛnen don ala bato kɔ n'a ɲinɛnen don ala ko baaraw kɔ a nɔfɛ sɛtanɛ bɛ kɔgɔ a bɛ fanga sɔrɔ a bɛ faɲa a ka baara bɛ ɲɛ a bolo ka taa fɛ nka n'i cɛsiri bɛ ala ko suma fɛ i cɛsiri bɛ ala jɛɲini ni baaraw la i nɔfɛ sɛtanɛ a b'a fanga dɔgɔya k'a lafu da to ala ko kuran kɔnɔ ko sɛtanɛ ka dabali lafulen don nka a lafu bazi ye e yɛrɛ cogoya ye e yɛrɛ ka baara sayatiniw b'a nɔfɛ ko nka sunkalo mana se sɛtaniw bɛ firike i b'o de ye maa caman na maa caman bɛ gɛrɛ misiriw la minnu tɛ misiri la taa la kɔrɔw ye nafolotigi dɔw bɛ bali ka ɲumanya dɔw kɛ minnu yɛrɛ hakili tun tɛ ɲumanya la abada san tɔ si kɔnɔ wa san o san a bɛ kɛ sababu ye ka maa kura dɔw fara ala ko baarakɛlaw kan hali ni sunkalo tɛmɛna o y'olu faralen ye jama kan o de ka ɲi kosɛbɛ o de ye ko tanu ye sunkalo kɛra tuubi sababu ye maa min nka kana sunkalo kɛrɛnkɛrɛn ka sunkalo kɛ ala bato kuma ye ni sunkalo tɛmɛna e yɛrɛ a bɛ yɛrɛ kɔnɔ kabi natɔ misiri la sunkalo fɛ k'a fɔ anw da ye sunkalo ye ni sunkalo banna anw b'a dabila o tɛ taamasiyɛn ɲuman ye an bɛ ko in daminɛ ni tuubi de ye an bɛ tuubi ŋaniya de ta ala ko baara fɛn o fɛn baaraba o baaraba n'i bɛna don a la ala ko baara sira fɛ i bɛ don ni tuubi de ye an bɛ o de y'a to an bɛ hijidenw wele ka na tuubi de ma yanni u ka taa sunkalo fana n'a bɛna se i ka tuubi kurakuraya hali e min ka jate la ko jurumu t'i kɔnɔ wali k'i tɛ jurumu na e ka tuubi kurakuraya bani jurumu fana ye balande ye jɔn ni ala kosuma cɛ jurumu bɛ kɛ hijabu ye kuma dɔw la jɔn ni ala bato cɛ ni saniyara ni ala yafar'i ma ala bɛ bato dayɛlɛ i ye maa dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u yɛrɛ kɔnɔna fililen bɛ ala bato ka d'u ye nka u fari tɛ funu a fɛ fiyewu n'u y'a boloda cogo o cogo a ti ɲɛ ne m'a fɔ ko nin kuma in i bɛ sin k'a ta ka kɛ uduru ye i yɛrɛ ye ka ban bato ma dɛ an bɛ kɛ a bana bɛ minnu na an bɛ kɛ k'o de fura ɲini a caman bɛ yen ala kota de b'a se jɔn ma abada e tɛ se ka nafila seli abada e tɛ se ka kuran kalan i dun bɛ se kuranɛ kalan na nka abada n'i y'a ŋaniya ta dɔrɔn saliya bɛ na i ma ten ka ala kota caya de b'a se jɔn ma parce que a bɛ dusukun de nɔgɔ o de y'a to jɔn ka ala barikada n'i y'a ye ko ala hinɛna i la ka bɛnzema k'i ye ka ala ko baaraw dayɛlɛ i ye la hawla wala quwwata illa billah o de y'a to alakira ye sahaba kɛ kalan ko a tila o tila seli la a k'a fɔ allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik n tigi ala ne dɛmɛ i kosumani na n dɛmɛ walasa n ka se k'i kosuma n dɛmɛ n ka se k'i barikada n dɛmɛ n ka se k'i bato i bato cogo ɲuman na wa an bɛɛ kan k'an cɛsiri nin dugawu fɛ ala k'i dɛmɛ a batoli la fana an k'a dɔn ko sunkalo min natɔ filɛ waati de don danfara kelen min b'a ni ɲɔgɔn cɛ an mana samantiya ninnu k'a fɔ bɛ tafsil cogo o cogo i y'a détail cogo o cogo kɔlɔsɔ ye kelen de ye o kɔrɔ ye di ko sunkalo ni waati tɔw tɛ kelen ye barajiko la kuma yɛrɛ kɔlɔsɔ ye nin de i bɛ baara ɲuman fɛn o fɛn kɛ hali min ni sun tɛ kelen ye o si sara ni n'i y'a kɛ waati wɛrɛ la min tɛ sunkalo o tɛ kelen ye maa bɛ nin de to i hakili la ka don sunkalo kɔnɔ sunkalo seconde bɛɛ
a miniti bɛɛ a heure bɛɛ kana to foyi ka tiɲɛ a la ni bato dɔ kɛli fanga t'i la tuma min na i ka yɛlɛma ka taa dɔ wɛrɛ la fastabiqul khairat bato nɔnaya ka ca tuma dɔw la i b'i cɛsiri dɔ la i bɛ sɛgɛn o la nka i sɛgɛnnen kɔ o la dɔ bɛ yen i bɛ se ka dɔ k'o la i sɛgɛnnen kɔ jango ala ko suma an ka ala ko suma caya sunkalo fɛ ala ko suma ye bato min a ka nɔgɔn a sara ka bon wala dhikrullahi akbar an k'an ka waati sugu la sunkalo fɛ ni ala ko suma ye an ka dɔ bɔ an bɛ ko minnu na ka kɔrɔ ni sunkalo tɛ hali ni haramu tɛ an ka dɔ bɔ o kow la ka waatiw fɛrɛ alabato kama ka waatiw fɛrɛ alabato kama ni manto ye alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam an ka nin manto ye min filɛ n'o ye alakira ka manto ye sallallahu alaihi wasallam a si jansɔrɔla o de tun ye waati dɔw tɛmɛna o ye waati si surumantigiw de ye maa mana sa si min na ni bɛɛ b'a kasi ko a sara denmisɛnya la o de ye an ka nin waati si jansɔrɔla ye mana walasa barika ka don fitinin min dira an ma barika ka don o la ka d'a kan mantonw tɛmɛna san kɛmɛ baloli tɛ foyi ye adamaden bolo o tigi t'i jate ko a ye si yɛrɛ sɔrɔ nka bi hali maa tɛ kasi o tigi ka saya la bilen o tuma na n'a bɛɛ ten o kɔrɔ ye ko waati minnu dira nin manto in ma a ka dɔgɔ nka ala ye samantiya kow de caya manto in bolo n'i cɛsiri o fɛ minnu ye waati janbaw balo i b'olu dan ɔ o samantiya kow la belebele dɔ ye sunkalo ye أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا